kala ni wakati na mali kuna fini bolo sira o sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲatuma aw bisimila bi a ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sanga ni CEDEAO ma olu kɔni ka sommet kɔni tako 65 ye min yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan u kumara fɛn caman kan min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES ni o ye Mali, Burkina Faso, Niger olu kɔni bɔli CEDEAO la a kɔni ye kɔlɔlɔ min lase u ma u kumara o kan o de kɔni kama u kɔni ye Togo jamana ale ni Senegal jamana fila k'olu kɛ kuma ɲɔgɔn ye k'a dɔn k'a fɔ AES ni CEDEAO kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ fɔ min ma médiation. I ka dɔn k'a fɔ ni jamana fila kɔni suganti kun tɛ dɔwɛrɛ walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ AES jamana sababu kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni dɔw la a laɲiniw bɛ se ka kɛ walasa u bɛ se ka segin ka na CEDEAO kɔnɔ cogo min ka d'a kan u yɛrɛ a jateminɛ u ye degun caman walima kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka ye ni jamana saba kɔni bɔli la kaban. Kemi Seba ni ale panafricain ni a bɛ farafinya yɛrɛ kɔni lafasa kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ ka sanga ni i ka dɔn tɛnɛn don ye décret dɔ kɔni ye min bɔra i ka dɔn k'a fɔ Faransi jamana kɔni fɛ ni u y'a fɔ u ka journal officiel la o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Kemi Seba a kɔni ka nationalité française ni o kɔni ye a ka Faransi jamanadenya o kɔni minɛna a la pewu ni wagati in na i ka dɔn k'a fɔ kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen publié la ka sanga ni i ka dɔn k'a fɔ juillet kalo tile 9 tɛmɛlen. An bɛ taa sanka olu kɔni fɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ nin kɔni kolo dɔ ye u maa 7 kɔni don u ka baara kɔni tɛ fosi ye ka bi maaw kɔni ka k'u bolofɛnw darakiw la walima ka sira kɔni da maaw ɲɛ ka se ka u bolofɛnw kɔni darakiw la fɛn min ye san commissariat kɔni ɲɛmaa ni o ye a commissaire principal Lankafiya Keyita ale n'a ka cɛdenw kɔni wulikajɔ kɔni kɛ min na dɔgɔkun tɛmɛnenw kɔni sera k'u tɛgɛ kɔni kɛ ni maaw ninnu kɔni kan ka d'a kan o wagati de kɔni na u taara bin butigitigi dɔw kɔni kan minnu kɔni na ka taa u ka bolofɛnw kɔni na k'u ka butigi kɔnɔfɛnw cɛ wa u ka baara ye o fɛnɛ ye o kun tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye i ka dɔn k'a fɔ u bɛɛ la si dɔgɔmantigi san 18 u bɛɛ la si camantigi san 28 o b'a yira sifinnakaw yɛrɛ de kɔni don ni wagati in na u kɔni bɛ polisilakaw kɔni ka bolo kan. Ka sanga ni kunnafoni kolon kɔni dili kɛlɛli ye o de kɔni kama bi sɔgɔmaden na Bamako faba kɔnɔna la atelier dɔ kɔni dayɛlɛ min kɔnɔna la ɲɛfɔli bɛ kɛ maaw ye ka maaw kɔni lafaamuya i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni kolon kɔni dili ni a bɛ f'o ma ko désinformation a bɛ se ka degun ni kɔlɔlɔ minnu kɔni lase maaw kɔni ma. An taa tomiyankaw fɛ yen nɔ a bɛ taa maa 3 bɔɲankula minnu kɔni bɛ degun olu kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ tɛnɛndon juillet kalo tile 8 san 2024 balofɛnw kɔni taara ka di o maa 3 kɔni ma balofɛn minnu bɛ tali kɛ malo bɔrɔ sukoro bɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ spaghetti carton fo ka taa se tulu bidon o ni a ɲɔgɔnna caman kɔni ma dɛmɛ bɔla programme alimentaire mondial yɔrɔni a bɛ fɔ ale ma PAM ale ni a dɛmɛ ɲɔgɔn tɔw ka sanga ni jɛkulu maaw kɔni ka fɔ ye nin balofɛn ninnu kɔni bɛ se ka dɛmɛ caman lase ni maa ninnu kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min na i ko sisan. An bɛ taa Kulikorokaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulikoro dugu min a bɛ wele ko Suba nin kɔni ye sifinnaka muso dɔ kɔni ye min kɔni na a ye nin gɛlɛya wale kɛ waleya min yɛrɛ kɔni cɛ ka jugu ka d'a kan a jigilen kura den yɛrɛ nani o yɛrɛ kɔni ye muso ye a filɛ ka taa den kɔni lafili den min ni a yɛrɛ kɔni yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ protection civile ma o kɔni fɛ sikasika kɔni kɛlen kɔfɛ sifinnaka muso in na min yɛrɛ ka baara kɔni ye cɛncɛn bɔ kɔni ye ani safinɛ dilan ninnu u ye a wele wa a kɔni y'i yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ ni wagati kɔfɛla den kɔni lakanalen don min yɛrɛ kɔni na tɛnɛn don autorité ni o kɔni Kulikoro marabolo ɲɛmaaw ye u taar'u den da ɲɛda den yɛrɛ kɔni kan. Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako faba kɔnɔna la a lapitaniso a yirala k'a fɔ ko u kɔnɔ kɔni cɛ ka jugu kosɛbɛ ka d'a kan maa yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ la a yɔrɔ kɔni kelen tɛ ɲamabɔyɔrɔ ye kɛnɛyaso i bɛ taa sɔrɔ sanuyafow yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ baara kɛ nin yɔrɔ ninnu kɔni kɔnɔna la u bɛ ka weleweleda kɔni bila walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la ka d'a kan u ye a jira k'a fɔ maa minnu bɛ don ka bɔ kɛ waleya cɛjugu in kɛbaga ye olu de.
an bɛ taa bɔlɔsira sanfɛlaw la cɛkɔrɔba dɔ ale kɔni jayira ni dɔgɔkun in kɔnɔna la bɔlɔsiraw sanfɛla la min a bɛ damakasiri kɛ ka welewelemada kɛ walasa dɛmɛ bɛ se k'a don a ma ka d'a kan a ka kumaw kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ko ale ka cɛkɔrɔba kun ye sɔrɔsi kɔrɔ de nka cɛkɔrɔba tanyana u ma se ka pension sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaw kɔni bolo o wagati jamana ɲɛmaw olu bolo o de kɔni na ale kabini a ma kɔrɔbaya kosɛbɛ a ye taxiboli daminɛ taxiboli min na a sera ka fadu jɔ tuma min na a kɔni sera ka fadu jɔ fo bɛ du kɔnɔ wagati caman ko ni wagati in na facɛ kɔni dɔgɔmuso o de denw kɔni wulila ka na du kɔni cili daminɛ ka sɔrɔ ko u ka sariya fosi tɛ du kan o la cɛkɔrɔba ka kuma kɔnɔna la a bɛ a yira k'a fɔ u fa de ta ye du ye nka olu fa dɔgɔmuso denw de nana k'u bɛ du ci maa t'a dɔn ni a bɛ u kɔnɔ k'a fɔ ko u mɔkɛ ta de kun n'a sɔrɔ u bamuso ni yɔrɔ dɔ bɛ tiɲɛna ni u bɛ ka na o kɔni de kɔni ɲini nin cogoya kɔnɔna nka cɛkɔrɔba kɔni wele bila min na a yɛrɛ bamuso fana kuma la ɲɛjiw cayara kuma kɔnɔna la u makari kɔni ye maaw minɛ kosɛbɛ an b'a fɔ ala ka yelen dani ko kan ala k'an kisi jigilatigɛ ko caman ma Tata Bambo Kuyate ni ale fɔ a tɛ ma dogolen an ka jamana kɔnɔna la ale tanyana a bɛ wagati bɔ an b'a fɔ ala ka badabada dali nɔgɔya a ye nka kɔsalaw kɔni fɛ sifinaka dɔ bogotigini dɔ fana ale yera bɔlɔsiraw sanfɛla la min a bɛ Tata Bambo min kɔni fatura a bɛ o ladege ni a yɛrɛ fana ye jeliden maaw bɛ a wele ko Tata Bambo fitinin walima Tata Bambo junior a yera bɔlɔsira sanfɛla fɛ a ka ko jara maa caman ye ka d'a kan a bɛ muso in ladege i n'a fɔ musokɔrɔba in yɛrɛ tun bɛ a kɛ cogo min na minnu senfɛ a welela plateau caman sanfɛ jabaranso caman kɔni y'a wele a lakodɔnna kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko Tata Bambo fitinin ala y'ale fana mini ji dɔgɔya an b'a fɔ ala ka badabada dali nɔgɔya Tata Bambo fitinin ni Tata Bambo kɔrɔbalen bɛɛ ye o ye an kɔ kɛti min na ala ko nɔgɔya ala k'an fama nin na ɲɔgɔnna jigilatigɛ sayaw fana ma Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya dama ninnu de ye an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔsiraw la ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kolo suma